sɔgɔma bi ye tarata ye Avril kalo tile 23 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sini kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sɔgɔmada in na an ka kuma fanba bɛna kɛ min ye sigikafɔw tun bɛ sen na n'a fɔra a ma ko phase régionale ale kɔni k'u kun cɛra Bamakɔkaw olu bɛnna belebele minnu kan ani Gawokaw an bɛna olu da tulo kan lakanabaliya ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ye an na dɔ fɔ o la jɛkulu minnu kun ye déclaration kɛ 31 mars kalo tile 31 olu wulila ka se cour suprême na ko partiw ni tɔn minnu bɛ n'olu bɛ parti baaraw kɛ ko olu dulonni ko ma bɛn u ma u taara taa da bɔgɔ jeninen kan ko jaabi ko ka d'u ma contrôle physique min kun bɛ ka kɛ Kidalikaw olu ka baara banna pewu Banque mondiale ale bɛna sefa wari dollar wari miliyɔn 60 juru don Mali la an ka se ka taji san kuranko ka se ka o ɲɛnabɔ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na an ka ɲɔgɔlɔnbɔla dɔ ale ni min ye kunnafonidila fana don Umu Berete ni bɛɛ lajɛlen ma wele ko Dikɔrɛ ale y'ale ka kalifa minɛ a la kununko an bɛ dugawu don kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya a mɛnna bana la Ala k'a k'a ma sababu ɲuman ye Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman da an yɛrɛ ma k'an mɛn ka an ta don kɔnɔ sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye Siramori Jabate ale ko ban o ka fisa janfa ye cɛbakɔrɔ jamu o ye kɛwale de ye wa jamu yɛrɛ fana o fana ye kɛwale de ye tɔgɔ tɛ sɔrɔ gansan dɛ k'i sigilen to n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a bɛ ɲɛ a ɲɛɲini dɛ bi ko tɛ dɛ an y'a fɔ an ka denmisɛnninlakaw ye an ka diɲɛ lajɛ bi diɲɛ bɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ kow misaliw u tɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ maa kan ka ko jateminɛ ten Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron a bɛna fanga la tuma min y'a dɔn k'a fɔ a ma san 40 sɔrɔ kow n'u kɔrɔw de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ diɲɛ ma da bi dɛ mais bi bɛ bɔ kununko de la sini fana bɛ bi de bolo n'i bɛ kow jateminɛ i b'u kɔrɔw de jateminɛ Idriss Déby denkɛ de bɛ a nɔ na bi n'a ka d'an ye an bɛ se k'a fɔ fana ko Asimi fana i bɛ ka denkɛ ye parce que a b'a sɔrɔ den ye ninnu ye tamasiyɛnw de ye ka na Basiru fara o kan wulikajɔw bɛ sen na yɔrɔ caman na politiki siraw fɛ denmisɛnw a ye bɔ 100 minɛ ni 200 minɛ na dɔ kɛra dɛ mɔgɔ ko kɛlɛ an ka sen bɔ o la ten sa e yɛrɛ i bɛ yen depuis kuma jumɛn i si bɛ ka birinti kana kɛ k'i bɛ ka jindi don ka to k'i bonbosi di don o don k'o b'i kɛ denmisɛnnin ye koyi o tɛ foyi bɔ i si la tewuliba ye ni waliciba ye ni fɛn o to i ka dɔ k'i yɛrɛ ye cɛ an dɔgɔninw de bɛ fanga la bi koyi Asimi ye Mali président nka ne dɔgɔnin don dɛ ne ka kɔrɔ n'a ye Basiru Jomaye Faye a nana yan ani Sonko yɛrɛwolo mɔgɔw y'an seere an donn'u kuma na n ko n dɔgɔ i ka kuntilenna ye n'i m'a bila i n'anw bɛ ɲɔgɔn bolo o y'a sɔrɔ an t'a dɔn ko bi bɛ se dɛ e ka an lamini bɛɛ ta k'a lajɛ bi mɔgɔ minnu bɛ ka wuli duguma fanga nɔfɛ k'a ɲini a bɛɛ ye denmisɛnw ye nka anw de ko kɔrɔlen minnu bɛ yen ko f'an k'olu senkɔrɔma don hali bi anw de ko k'an yɛrɛ tɛ da an yɛrɛ la fiyewu ka wuli ka fɛn ɲini an yɛrɛ ye anw de bɛ mɔgɔw nɔfɛ don o don cu les jeunes f'i bɛ taa don i kaburu kɔnɔ en tant que jeune k'an ka dɔ k'an yɛrɛ ye koyi denmisɛnnin caman fana bɛ yen bi ala ko tiɲɛ u cɛ sirilen don Musa Traore Bill ti maa ka parti la ti maa ka tɔn na a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ sira yira u la musomanw dɔw fana bɛ yen min bɛ zabanji feere u cɛ sirilen don u b'u jija u yɛrɛ ye Adam Diko a cɛ sirilen a b'a jija a yɛrɛ ye a ka ca
bi n'i ye denmisɛnnin ye anw fɛ yan ko i ye sini ɲɛsigi ye ayi dɛ i ye bi de ɲɛsigi ye i bɛ bi min na parce que hali diinɛtigiw b'a fɔ an ɲɛna i denmisɛnninama ka taa hiji la o de bɛ ku i la ka ɲɛ ka tɛmɛ i maakɔrɔlama kan aw ma denmisɛnninw ye damanda la u t'u dahirimɛ ɲini o de la dɔnkilidala cɛ in a tɔgɔ ye di kalabankɔrɔ k'a de don an t'a dɔn ko wara gosi jumɛn de a ka dɔnkili dɔ bɛ yen o diyara ne ye kosɛbɛ tanganani n'i ye tanganani lamɛn o ye wele de ye ka ɲɛsin denmisɛnw ma u ka baara kɛ a bɛ fɔ dɔnkili in kɔnɔ ko baara ma bɔ baara la wuli k'i ta ɲini ko tanganani mana bi karo kan k'a ka teli ko F16 ye fusée de ye o kɔrɔ ko denmisɛnninw ka galabu kɛnɛya de ko n'i taara sugu la n'i ye wotoro poussé i bɛ min sɔrɔ i kana jɔ o la o de y'i ta ye kamalennin a ye kuma caman fɔ dɔnkili in kɔnɔ dɛ mais ma d'a la n'anw ma k'a dɔn ni dɔrɔn ye ka tɛmɛ ten an m'a kɔrɔ ɲini k'a dɔn ko gaspille de don fɛn tɛ de jawara tɛ de a kɔni gasama de don ne b'a fɔ yan n t'a soma dɔn an ma deli ka ɲɔgɔn ye n ma gɛrɛ a la nka ne bɛ dɔnkili ni dɔnkili kɔrɔ de lamɛn ani bilasirali min b'a kɔnɔ u caman bɛ yen u b'o baara kɛ n yɛrɛ dɔgɔnin dɔw caman b'a la milimo ninnu ni sɛki sirimaw ani dabaraw bɛɛ b'u cɛsiri nin bɛɛ ye cɛsiri de ye mɔgɔw t'a faamu de Prince Jalo o y'an dɔgɔnin de ye Segu ninnu bɛɛ wulilen don k'u jɔ parce que i b'a dɔn mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ ne bɛ tilen ka nin kuma in fɔ aw ɲɛna yan n ko ɲɔgɔlɔn a ɲɔgɔnna maalankolonya baara tɛ mais maalankolon de tɛ se k'a kɛ n'i taara gima ninnu sɔrɔ u bɛ ka texte bise n'i taara magma ninnu sɔrɔ u kan ka rôle mun jouer u bɛ k'a durusi i ko kuranɛ i b'a dɔn o de la ko baara lankolon tɛ n'i ye ninnu mun sɔrɔ Usmane Sobolo palais de la culture kɔnɔna na a tɛ sɛbɛn ta a bɛ sɛbɛn ta a ka kɛ tan nin ka ye tan nin ka fara a kan i b'a dɔn o de la ko maalankolon baara tɛ cɛ baara ma bɔ baara la dɛ n'an y'an sigi ko ni ninnu bɔra yen n'u ma bɔ yen an tɛna dɛ an dun tɛ wuli an ka dɔ k'an yɛrɛ ye depuis l'ex bɛ baara la maire bɛ taa tafu kɛ ka na ni fɛnw ye a bɛ fɛn ma nɛgɛsi fo safa bɛ ka f'i ma ko gɔnjigi e yɛrɛ t'a dɔn ko dɔ kɛra bulanbulani dynamique bɛɛ tun b'a f'i ma ko dɔgɔ sisan i yɛrɛ tulo b'a la mɔgɔ bɛ ka f'i ma ko kɔrɔ cɛ a faamu koyi denmisɛnninya tɛ maa si tiɲɛ nin waati in de la maaw kan ka wuli k'u jɔ k'u ɲɛsin fasoko ma k'i ɲɛsin i yɛrɛ ka yiriwali ma baara minnu bɛ yen i bɛ se ka min kɛ i ka dɔ ɲɛɲini a la parce que bi mun problème bɛ anw da la jeunes bɛɛ de sigilen don polisi concours douane concours école karamɔgɔ concours maa si t'a fɔ a ye ɲa ma a ka foro dɔ d'a ma an k'o bin Bamakɔ lamini na yan a k'an lajɛ a ye bagan dɔ minɛ a k'o d'a ma a ye sɛ dɔ d'a ma a ye kamifan dɔ d'a ma a ye nin kɛ tan a ka anw lajɛ n'anw bɛ se a bɛɛ bɛ tubabukan fɔ in de la minisiri minnu bilalen don o baaraw kunna n'olu kan k'o kɛ olu fana y'o kɛ tubabukan fɔ kelen ye ouverture ce matin clôture demain séminaire terme de référence atelier états généraux a si tɛ siniɲɛsigi ɲɛ ANP ni faw ni kirikira ninnu bɛɛ lajɛlen aw ta k'u la u bɛ baara jumɛn di mɔgɔw ma an k'an ɲɛsin baara ma dɛ denmisɛnninw ne kama aw de ma bi maa si kana aw nɛgɛ dɛ a politique réunion a tɛ laban a association ninnu a tɛ laban min bɛ laban o i bɛ se ka baara min kɛ hakili bɛ an mɔmuso la Gomu a tun bɛ npogotigiw sigi ka kundigi ɲɛ yira u la ka jabida ɲɛ yira u la filen ɲɛgɛli k'o ɲɛ yira u la ka nɔnɔ feere ɲɛ yira u la
ka nare bɔcogo ɲɛ yira u la a tun bɛ mun f'u ɲɛna keba i cɛ fɔlɔ o y'i ka baara de npogotiginin cɛ fɔlɔ o y'a ka baara de i bɛ se min na mɛ bi n'an wulila an bɛ fɛn y'a don tan dɛ an bɛ kati ko ta didenw taara yan fɛ sɛw bɛ yan waraw ko ta sagajugu ko ta anw kelenna bilaw a bɛ mun de ɲɛ a yɛrɛ ɲɔgɔn mana ba e bɛ taa so a 200 400 i y'a fɛn bɛɛ kɛ k'a ban san kɔnɔna na e bɛ mun kɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ bi i bɛ yɔrɔ min bi bɛɛ ɲɛ jɔlen don i la k'i ni parti politique tɔgɔbaw bɛ ɲɔgɔn bolo nka mun yɛrɛ b'i yɛrɛ bolo pour que e yɛrɛ ka du jɔ k'i ka siniɲɛsigi kɛ fɛn fɛn mana na non anw tɛ nin fɛ an bɛ dɔwɛrɛ kɔnɔ nka cɛ i bɛ taa kaburu kɔnɔ k'i to dɔwɛrɛ kɔnɔ nin na dɛ min bɛna i t'o minɛ i k'o ɲɛnabɔ fɔlɔ minnu bɛ t'u sigi parti siège ni parti fɛnw na dɔ b'olu kun koyi olu t'a la depuis bi dɛ yɔrɔ caman de don hali n'i taara baarakɛdaw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw mɛrimɛrilen don mɔgɔw kɛrɛfɛ sage mana di denmisɛnnin ma a sage tɛ ban a bɛ yɛlɛma ka kɛ baara ye a bolo sara ɲɛnama tɛ sɔrɔ e y'a fɔ yan n bɛ segin a kan gouvernement tɛ baara créer o privé de bɛ baara créer secteur privé kɛnyɛrɛye o de bɛ baara créer olu bɛ min créer n'u cɛsiri n'o labɛnnen don ka dilan ka ɲɛ o da ka di gouvernement yɛrɛ de la ANP ye baara di cogo cogo a tɛ se ka baara di wa gouvernement fana an bɛ min f'u ye ne bɛ se ka fili dɛ ne ɲɛ tɛ usine na Mali dugusi kɔnɔna na ko maa 1000 bɛ baara kɛ yɔrɔ min ko a dugu a yiriwali fɛn dɔw filɛ nin ye an ye zimini ta o Kayi mara la o an ye Babi ta o an ye fɛn fɛn ta région na k'a fɔ ko a usine filɛ nin ye a yɔrɔ la a bɛ k'a baara kɛ a ka dɔgɔ dɛ an y'a joli joli da ci k'a da kɛrɛfɛ kɔsa in na de a so n'a ka mɔgɔw nalen tɛ k'a dɔw lawuli an k'an cɛsiri dɛ an bɛ ka giri ko ni jamana o jamana b'an bolo di ɲɔgɔn ma a k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se dɔ de la denmisɛnw ka kalan min bɛ taa siniɲɛsigi kan e k'a lajɛ bi n'i ye so jɔ i bɛ togolaw de wele olu de bɛ karo da olu bɛ pɛntiri kɛ olu de bɛ fɛn bɛɛ kɛ a ɲuman ma an yɛrɛ bolo an yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ s'a la mɛ olu yelen tɛ taa an ka kɛnyɛrɛye kalansow la bi i ka taa lajɛ jɔnni bɛ ka kalan k'an denw kunna minnu mana don IFM na olu bɛ taa san bɛɛ kɛ gɛrɛwu la ekɔli yɛrɛ bɛ bila k'olu to kɛnɛmana na a mana ban u bɛ taa fɛn dɔ mɔntɔ k'a di ko diplôme n'u taara ka taa denmisɛnninw kalan denmisɛnnin dɔ yɛrɛ hakili ka di n'olu yɛrɛ ye taa socialement fɛn da la yɔrɔ in tɔgɔ ye di keba i bɛ taa n'an ka téléphone ye yɔrɔ min Malitel da u ma taa ekɔli la u ma sigi ban kan u ti anglais mɛn u ti français mɛn mɛ n'i nana ni diɲɛ téléphone ye ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a dayɛlɛ k'a fura f'i ye k'a dilan ka ɲɛ gouvernement kan ka nin bɛɛ lajɛ ka sigiyɔrɔ ɲɛnama di ninnu ma u ka baara kɛ taa suguba kɔnɔ minnu bɛ wuli sɔgɔma ka taa yaasa ka se ka butigi dalala ninnu ni fɛnw baara kɛ i ka yɔrɔ furamuso ninnu la kare kɔnɔnaw la a bɛɛ ye denmisɛnnin mɛ nin baara bɛɛ kan ka don ba la commune bɛɛ kɔnɔ région bɛɛ kɔnɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko k'i sigi k'i sen fila de bolo kan k'o tɛ baara ye denmisɛnninw n'olu ma labɛn an ma foyi kɛ dɛ yɔrɔ an ka kalan n'i da don la sini u bɛna an nɔfɛ yan Mali yɛrɛ kɛlen tɛ bi n'i da don fɛn fɛn la u bɛ wuli nɔfɛ ne ta ye bilasirali ye fanɛni banɛni tɔgɔ tiɲɛ fɛnw olu bɛɛ ka ɲi o bɛɛ cɛ ka ɲi nka dɔ k'i yɛrɛ ye bani tellement baara t'anw fɛ yan an ka denmisɛnninw tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa kɔgɔji de kan k'a sɔrɔ n'i ye Kayi ta i bɛ se ka fɛn sigi ye bi min bɛ se ka kɛ ka Kayi yɛrɛ nafa n'i ye Segu ta i ye Sikaso ta i ye Ɲɔrɔ ta i ye Kita ta i ye Mali fan o fan ta yanni aw ka girin ka taa universitéw dayɛlɛ yɔrɔw la a ye bololabaaraw dayɛlɛ mɔgɔ ka se ka baara kɛ université ka taa tubabukan fɔla dɔw fara ɲɔgɔn kan tuguni olu kana tubabukan daminɛ denmisɛnninw kunna k'u kunkolo girinya forow dalen bɛ yen an k'an cɛsiri dɛ
dongo o clé che mumun gino ama fa ko 80 kebe masra la bise gini woro dem son de beso shuni ma te sinyana ma re abeka jomunu na ko ulube videomania ni fe na ulu o bara do di ma ane ma fa mu folo ka labe ka dlanga yi ka sharia o sika ala tol baby ko be videomania lo be o ba da ri mesoro tol le baby ko be photo tala ko ba da ri mesoro joli baby ko be montre ko dlanga telephone dlange tara kulukoro dongo nyemu so de soro chenje mbola dangandala ngo gouverneur ba ngoni ko ni biya depuis je bismillah ngana bina kulukoro na be kulukoro ba tade do nga yamvana ko ni babe ka jigi gouverneur ko felay a che njamba atibo kulukoro eroshi nga ubika labe akake fere onu dabalu ko na ya sallaka na bisaka kala watu do usab datugu aw yana ko verbe de la ni jume jimi ver nunu chenje on ga ga so jolandi alaka haklu mandama angongo dialogue ale kunchera abo fomi mako region ta ale ni Mali la sigide unta kunu nganya fo yana tugo mi mo yu sebedo dialogue ma tugo mi ka chesiri minge ka wuli ka jo minke ka ta ko la ku sendo ala o koni o jara awnyi amwe ufu Bamako ta bane kunungo gouverneur no Ablaye Kulubaliye Bamako e mun la nyini ko transition ko ka do fara kunda maka ka damna kalotan fala ka ta se kalotan woroma Bamako ko minye jekulu marafatigi munumbe asugo sugu auto défense ko kuchi ko do armée ale konna na ko fara surasuka ma shika na to etuguni kibita sharia ke mogo kuna niga marafai ko oba Bamako ko mamunu fana be nulu ye mawye ni marafatu ube marafatu kerefe fere ka soro ulu fana na Bamako ko tonje kulu munumbe no o ton ni jamu tondo sigida o tondo ko ton bela jilenti kabwe ko Mali ko anga wuliga joke ko ka kuma parti politique fe Bamako ko minye marafa mineliye mogola ani kudo DDR la ko ka hotelia Bamako ko fana ko minye sorasi ube talika chugo mina kuka ko ke chugo laja aka labenga nya aka do berela beremina absega nye bela jele ma fam chugo mi Bamako ya ira fana ka ko colonel duru ko ku lawli ko ku kay general grade ko duma wa fana ko ka amnesty duma ko sawre e ka fo nyina sa 22 septembre kanga to nyene jeke kidal ko mi juge d'instruction jore ko joshi ka boy pew kiri tike bangunga Bamako ya ira fana ka ko murbu keta ko ka lakodo ka la nyene maya ka taka bla jorala ani joram ga ka jamana konnana ni Bamako la ni belebele bawyi gawkaw ulu ga yini la yini folo alna tobet beto mi me nyene bo folo ka bo sevare ka ta gawo o sira ko joga sura su blaka kwal na te dla u ga sura su blaka o ka dele adatugule na be kalo woro bo mashiti sagana uko kwal nu ga la yini to shimake o ka nyene bo uye gawkaw ko ti o te manen ko fe gawkaw ya ira ka ko tausa baraji ko ka o bara damine minye avion mun me mata kata gawkaw fe kuko avion ko fana sigi senga minye marafatigi jekulu marafatigi ye kuluka marafa mine ula munu me sega do surasiala luka do surasiala ko ka fere fana sigi senga faso ka baraka damunu be nuru be musaka ko kuna service financier kuluka segi kata gawkaw fe minye gawkaw ukala yini do re fana minye oye ka fo sanu boyoro munumbe nulu datugulo no kulu fana ka sega daele ukoko ka surasi cheta yoro kerengrene ko dla gawkaw yere fe ani fana cheta be ka chugo mina ko gaw yere na lamini bela jide misaka atake ko o fere o tige uya ira fana ka ko découpage administratif maraka maboli baramingara ko ka la yani segibe sega ke oka gawkaw ya ira fana ka ko ka jekulu sigi senga munu me ba koloshi ka dogotoro so kura ko jowlu fe minye école karamogo ye nyumaw oluka ta ka blaga ta ka yoro la fonction publique concours
ko gawo ta ka k'a yɛrɛ fɛ yen ko sabula ko ka bɔ yan ka taa ka na Bamako ko ka gɛlɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔw bagan marayɔrɔw ko ka sɔrɔdasiw bila yen yaasa u bɛ se ka kɛ cogo min na bayɛlɛmali a tɛ nin ye ko fɛn fɛn bɛ Gawo ko k'a bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma yɔrɔ dilan Gawokaw fɛ yen k'a bɛ baara d'u ka denmisɛnninw ma a bɛ maaw bɔ colo la u y'a yira fana k'a fɔ ko ka camp militaire sigi u ka cercle bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa min ye élection ye ko k'o labɛn ni basigi ni lafiya o nana nin ye Bamakɔ ani Gawo ta ye an ye min sɔrɔ bi n'Ala sɔnna ma wula fɛ n'an ye tɔ minnu t'a sɔrɔ fana an na o da maaw tulo kan nka fɛn kelen kɔni bɛ yen n y'o ye région bɛɛ la o ye ka jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen k'u ci ka bɔ yen ka jɛkulu kura sigi ani fanga k'a jija ani parti politigiw ka kuma ɲɔgɔn fɛ n y'o ye yɔrɔ caman y'o laɲinini kɛ n ye min fana mɛn yɔrɔ caman na parce que bataki ninnu bɛɛ b'an bolo o ye ko Asimi k'i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o fana kuma o fana bɛ yɔrɔ caman na transition ka dɔ fara a kundama kan kɔkan na mɔgɔ caman y'o laɲini kɛ nka komi bɛɛ ta b'an bolo an n'a kalan dɔɔni yani phase a tɔ tora jumɛn ye phase nationale cɛ a so yɛrɛ de tɛ to kɛnɛ kan les 6 yan'o cɛ fana n'an ye minnu ka région minnu ka belebelebaw sɔrɔ an n'o fɔ sabula bɛɛ lajɛlen bɛ laɲini 20 de kɛ point 20 i bɛ laɲini 20 de kɛ nka Gawo kɔni ko n'u tɛ se ka fosi kɛ fiyewu Sevare Gawo ko sécuriser ka d'olu ma olu yɛrɛ b'u occuper a tɔ la a sira datugulen don maa si tɛ se ka n'a fɛ pankuru nali tɛ se tɛ bɛɛ ye o la i m'a ye u ko ko Gawokaw kana ko concours ko kana recrutement fɛn dɔw kɛ yan u ko k'olu tɛ se ka na dɛ ko sira tɛ yen parti politique minnu tun ye déclaration kɛ mars kalo tile 31 k'a jira k'a fɔ ko furancɛ fanga banna mars kalo tile 26 n'u jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ni tɔnjɛkulu dɔw u y'a jira k'a fɔ ko communiqué dɔ kɔnɔna na k'u ye damakasi ta ka ɲɛsin cour suprême na u ka damakasi bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ gouvernement ale ye yamaruya min ta k'a fɔ ko parti politique minnu bɛ yen ale ni tɔnjɛkulu bɛ parti politique ladege kɛ ko k'olu dulon ko u b'a laɲini ko o dulonni ka wuli u kɔni taara n'u ka sɛbɛn section administrative la cour suprême na min mana b'o la don nataw la an b'o fɔ Mɔptikaw fɛ yen Jɛnɛ mara la dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Muɲa jɛkulu marifatigi dɔw kɔni taara mugu ci yen surɔ kosɛbɛ min ye armée ye ale ye wuli ka jɔ kɛ a nɔgɔnni fɛ u y'a jira k'a fɔ ko a ko jasiran bonyana n'a masiba ye npogotiginin fitinin dɔ san 12 o kɔni a yirala k'a fɔ ko o de joginna nka machine ni ma npogotiginin fitinin dɔ kɔni o de fatura u y'a jira k'a fɔ ko marifa bal de kɔni y'o sɔrɔ bal perdu de y'a sɔrɔ a joginna u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la n'o tɛ ko maa ni ma to a la Muɲankaw u ko ko sɔrɔdasiw ko kabini dɔgɔkun daminɛ ninnu na wulikajɔw b'u fɛ yen i b'a dɔn bɛɛ bɛ fɛ sɔrɔdasiw ka t'u kɛrɛfɛ de o de bɛ bɛɛ kɔnɔ Kunnasini ko Dogofiriba kilomɛtiri 2 ka kɛ Dogofiri ye kamalen falen dɔ taara mugu ci ale la a ka foro kɔnɔna na Dogofirikaw fana ko k'u na wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Sajo ma yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na u fɛ yen cogo min jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw ko olu kɔni bɛ munumunu salo la barawuli n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na nin waati in na maa caman minnu bɛ barawuli kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko fo wulikajɔ ka kɛ sabula ko maa ninnu u kɔni bɛ na ni wari ye ale ni moto ka tila k'a f'i ɲɛna k'o bɛ k'i talen ye i ka baara bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ale ni faso ka cakɛdaw i k'olu da u tulo kan duguden minnu sɔmi janyana olu y'u ye yɔrɔ jan u ye kibaruyaw di k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ sabula maa ninnu caman k'u bɛ ka bɔ ɲaminɛyan fan fɛ u bɛ ba de tigɛ ka na barawuli ale mara la ka tɛmɛ tamani fɛ ayiwa anw ka ziyara bɛ yen dɛ seliba la an bɛ taa ziyara la tamani keba nin y'a yɛlɛ sugu jumɛn ye an bɛ taa dɛ bani yɛrɛ bɔra ala ma mɛn bani taara selicinin na a taara seli kɛ ka na n'ala sɔnna a ma an bɛ labɛn kɛ fana an bɛ taa ziyara la kunu k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 la armée ale kɔni wulila sisan de ka taga banbanciwale ni ɲugawale kɛbaa fɛn fɛn bɛ ɲafunge marabolo la n'u ka dagayɔrɔw bɛ yen ka taa tugu olu la dugudenw y'a jira k'a fɔ ko heure 1 fo heure 2 olu ka sankolo bɛɛ lajɛlen kun kɛra pankuru fitinin ni belebelebaw ye munumunu salo in kɔni senfɛ armée ma jaabi di maa ma fɔlɔ u y'a jira k'a fɔ ko o waleya ninnu o bɛna na ni basigi ye wa min ye waleya in kɛlen kɔfɛ fana maa bɛ yen k'i kungo k'i bɛ don ɲafunge kɔnɔ i bɛ katakata na o i bɛ moto la o i bɛ sen na o
patrouille police yo labɛn yaasa ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ja ni nin ko sugu kɛra dɛ maa ninnu bɛ fini bila pewu k'u bonbosi bɛɛ di kana don ka n'u sigi ni sisan ɲafunge armée y'a faamu taamana tugu duguma polisiw ni gendarmew b'u occupé a tɔ la ye i tɛ don ten i bolibagatɔ tɛ don ten dɛ i bɛ sɛgɛsɛgɛ de ko waleyaw kɔni o kɛra dugudenw y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw la kɔni basigi nana baara sɔrɔ ka kɛ nin kalo in tile 21 ni tile 22 su an ka wolomasiri tabaw olu kɔni ye maa dɔw olu sigana maa dɔw minɛ moto katakatanin na maa minnu kɔni kun taara bingali kɛ bingali in senfɛ sa a yera k'a fɔ ko u kɔni yɛrɛ kun ye tiɲɛni kɛ koyi tiɲɛni in senfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira k'a fɔ ko a maa 4 la u sera k'u bolo da 2 kan ale kɛra baarakaw olu fɛ yen min ye dimanche tɛmɛnen ye maa 2 u y'u minɛ ani marifakisɛw Tombouctou marabolo kɔnɔna na min ye Asharan ye ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko armée ka ale bɛ wuli ka jɔ la ye dugudenw y'o kibaruya mun da an ma ja wuli ka jɔ belebeleba kun don chef d'état-major général de l'armée n'o ye Baru kɛlɛtigi ye Umar Baru Jara général ale y'a yira a ka bataki kɔnɔna na ko nin kalo in tile 19 min ye finitigiw ye k'u ye wuli ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka se ka taa maa bɔnɛ a nin na n'o ye Alikalifa Sahori ye ale yɛrɛ a kɛra Duwecire ani Asharan ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw kun ye kuma min fɔ an ɲɛna tiɲɛ don sabula o y'a yira k'a fɔ ko mugukan gannen kun don a yɔrɔ la kosɛbɛ Asharan yan fan fɛ Tombouctou cercle kɔnɔna na maa ko fɔlen ko ninjuguya wale ni bamanan wale yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ k'ale kɔni tun bɛ maaw ni kɛnɛ karaba yɛrɛ de wa a sen yera bamanan wale ni bingali caman na ka ɲɛsin wale woromasiri tabaw kan obi minnu tun bɛ fili fana Tombouctou u y'a yira k'a fɔ k'a sen yera o fana na maa caman bɛ yen Tombouctou ni Gunam ni ɲɔgɔn cɛ a y'olu caman da u disi kan k'u mɔmɔ k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ kamalen k'a kun ɲininen don a mɛnna koyi nka Asharanikaw fɛ yen armée ka kibaruyaw ni wulikajɔw senfɛ u kɔni taara sɔrɔ yen sa a n'a ka jɛkulu maaw k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o nin na ka tila ka maramafɛn fɛn fɛn tun b'u bolo ko kibaruya belebelew o bɛ sɛbɛn dɔw la armée sera k'i bolo da o kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baru kɛlɛtigi ye a ko a bɛ sɔrɔdasiw fo ka nin wulikajɔ ni timinandiya in na yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ Tombouctoukaw fɛ yen baara bɛ sen na sa tile 5 min ye contrôle physique ye contrôle physique n'i bɛ taa ale kɛnɛ kan sa maa minnu nalen don sa olu kɔni b'a fɔ de k'i kana n'i ka carte nina ye i ka banque carte ka taa fara sɛbɛn wɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ i bugunnatigɛ kɛ ko baara in bɛ kɛ tile 5 kɔnɔna na direkaw olu école karamɔgɔw ye baara bila pewu ko sabula k'a fɔra olu ɲɛna k'u ka taa contrôle physique académie maaw ko k'u ka taa contrôle physique la Tombouctou ko k'a fɔ olu ɲɛna k'olu ka bɔ yen k'u ka taa contrôle physique kɛ école karamɔgɔ maa 800 don k'u kan ka taa yen ko yaasa ka se ka to ninnu fana nin gɛlɛya dɛ contrôle physique bɛ kɛ mɔgɔ la i sigiyɔrɔ de la wa ou bien i bɛ bouger ka na de a bɛ taa di on sont partout maintenant a bɛ taa école karamɔgɔ ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u jo don dɛ u jo don u ka wuli ka taa n'a taara an sera Tombouctou yɛrɛ filɛ nin n'i sera Tombouctou armée yɛrɛ b'i sécuriser ka taga fo Lere i bɛ tɛmɛ Gunam na n'i bɔra Gunam i bɛ taa Dire i bɛ bɔ Dire i bɛ taa Ɲafunge a saba bɛɛ tugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ t'u ka contrôle k'u ka yɔrɔ la de dɛ o kɛlen kɔni Kidal contrôle physique maa minnu kun taar'o la olu ko k'o baara banna a mɛnna olu yɛrɛ y'u to yen sa ka to ka dialogue min tun bɛ Kidal kɔnɔna na tile 3 in ka taa o baara kan ko kunungo ko dialogue baara bɛɛ lajɛlen bannen pewu nka mun ye laada latile cɛ y'an sago kɛ misi ka ɲaamɛ da ka saga don o kɔnɔ saga kɔnɔ ka kule don kule kɔnɔ ka sɛ don sɛ kɔnɔ ka tila ka pigeon don pigeon kɔnɔ ka sɛfan don amara a kɛra kunu 18 heures a y'a sɔrɔ i bɛ ka kuran yɛrɛ t'e bolo a k'i bɛ journal yɛrɛ kɛ fɔlɔ ne ko anw ye mun de kɛ énergie la de il faut k'an ka nin fɔ ye an ta kɛlen don 24 heures an tɛ ka kuran sɔrɔ olu dun ko ko heure 6 an yɛrɛ tɛ k'a y'an ɲɛna depuis dimanche fo sisan anw ka falajɛ yan falajɛ Banangabugu ka taga fo Wara ka sirafara la ka na fo Sogonikɔ o rond point na quartier fɛn fɛn b'a kɔnɔ an bɛɛ bɛ nin degun de kɔnɔna na u tɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ u ka nɛgɛ min tigɛlen don parce que an ta mɔgɔ tɛ nin ɲɛdɔn an ma deli nin na o kunun tile bɛɛ an fana ka groupe nin fana ye da kɛrɛ kan yan k'ale ti wuli
bi o sɔnna est-ce que ni énergie yɛrɛ ma wuli ka jɔ ka na anw ka yɔrɔ ninnu lajɛ u kana lajɛ koyi parce que an delen tɛ nin na fɔlɔ kɔni n'a nana a bɛ heure 8 heure 4 heure 5 6 ninnu a b'olu sɔrɔ nka sisan an tɛ k'a ye yɛrɛ fiyewu nin kin si tɛ k'a ye an t'a dɔn min yɛrɛ don bon an bɛɛ dun tɛna se ka taa an don kulubalilakaw ka panneau la u b'an ka téléphone charger an ye nka an tɛ se ka u ka panneau yɛlɛma an fɛ yan dɛ est-ce que juru fɛ mɔgɔ bɛ se ka fil don ka panneau ta ale tɛ sɔn o ma aw y'a ɲɛɲini yan'a k'a fɔ a ma nɔgɔn a ye Bakari Kulubali ɲininka est-ce que a ye Madu ɲininka a ye opposant ɲininka opposant yɛrɛ ko panneau dɔw bɔra fo Tudafili la ko ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Sogolu opposant ala ka hakili ɲuman d'a ma kuranko in kɛra cogo o cogo Amara Jakite kɔni ale ka sira foyi t'a la ale kuran yɛrɛ kana n'a yɛrɛ n'an seginna ka na Kayikaw fɛ yen sifinw maa 200 u bɛ ka u y'olu don kalan na kalan min b'a to u bɛ se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye maa 200 in kɔni u y'a jira k'a fɔ ko ntɛnɛn don Kayi kɔnɔna na u ye kalan in daminɛ kalan in ye kalo 3 kalan ye a bɛ tali kɛ sidama o jɛkulu fɛ jɛkulu min fana ni o ko bɛɛ lajɛlen kɔni musaka bɔlen don diɲɛ seleke naani ka maa minnu bɛ taa tunga la n'o ye OIM ye ale ni italikaw ka jɛkulu o de ye u y'a jira k'a fɔ sa ko kalansen bɛ tali kɛ min na sa o ye sɛnɛ ye denmisɛnnin 100 o de bɛ sɛnɛ kan kun kɔfɛ ale ni ka ɲɛgɛn kɛ maaw ɲɛna sa n'o ye esthétique ye o ye maa 50 ye énergie n'o ye panneau solaire ye maa 25 min ye sɛnɛ ni bayɛlɛmali o fana ye maa 25 ye ko kalo 3 nin ka fisa o ni ninnu tilara u ka sigiyɔrɔ d'u ma u ka baara kɛ u ka se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye o de ɲɔgɔnna tɛ sɔkala a bɛ sɔkala dɔn wa tigakala dun k'u sɔngɔ yɛlɛlen don dɛ sangaw fɛ yen ko tigakala ni sɔkala ko dɔ de farala olu sɔngɔ ka sangaw fɛ yen lundi tɛmɛnen ntɛnɛn tɛmɛnen n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ feere 60 sisan a kɛra 70 ye wa fana yanni ɲɛ ka d'a kan fana o fana ka gɛlɛn nka u y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun caman yanni o cɛ a yɛrɛ tun bɛ 40 de la bi kɔni ko ni maa min kɔni b'a fɛ ka sɔkala sɔrɔ fo k'i ka 50 bɔ ale bɔra 40 na ka taa 50 la tigakala kɔni o taara bɔ 60 la ka taa 70 na u y'a jira fana k'a fɔ ko nin waati in na ko min ye minɛn fɛnw yɛrɛ sɔkala ni tigakala yɛrɛ k'a sɔrɔli yɛrɛ de fana ka ni ji mana a bɛ gɛlɛya dɛ donc sangaw olu y'o fɔ yaasa ka se ka dɔ fara énergie fanga kan an fɛ yan an bɛ se ka énergie sɔrɔ cogo min na sa Mali ale ni Banque mondiale y'u bolo nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min na u y'a jira k'a fɔ ko min ye dollar wari miliyɔn 60 ye u b'o di Mali ma énergie di Mali ma ale ka se ka taa taji san ka n'a ka baaraw kɛ ministre Sanu ale tun bɛ diɲɛ seleke naani maaw ka lajɛ kɛnɛ kan ale ye laɲini kɛ a n'a ka délégation ba u taara ye ka se ka taa kuma Banque mondiale maaw fɛ nin wari ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an y'a fɔ a ɲɛna ko bi n ko an dusuma kasalen don min ye an balimamuso an baarakɛɲɔgɔn ale ni ɲɔgɔlɔnbɔla don seko ni dɔnko tigilama don bɛɛ lajɛlen b'a wele dikɔrɛ la nka a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Umberto ye a bɛ baara kɛ ORTM na ala y'ale ka kalifa minɛ a la min ye maa in ye u y'a jira k'a fɔ ko a mɛnna bana la kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa dikɔrɛ ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a fara silamɛsiw kan ala k'an bɛɛ ka saraka bɔ a ye ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni kuran m'an janfa n'an ka gurupu fana m'an janfa parce que ale fana bɛ to k'i da kɛrɛnin kan n'o ma kɛ an na ɲɔgɔn a tɛ tiɲɛ dɔn de a tɛ tiɲɛ nin fɛ yan gurupu ninnu u bɛ kɛ de ko ka heure 2 ni kuran t'i bolo ani heure 3 mais aw bɛna sɔgɔma aw b'a bila la ko fo ka taa se fitɛ a tɛ se o kɔrɔ dɛ hali n'a carburant b'aw bolo a tɛ so gurupu nin na wagatinin foyi tun tɛ bureau in na a tɛ se min kɔrɔ a tun bɛ kurupu ta a bɛ frigo ta a tun bɛ clim ta mais bi hali an bolo minɛli ka gɛlɛ a ma yɔrɔ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra a fana on sont fatigués o cɛ foyi de tɛ se ka énergie remplacer hali ni panneau b'i bolo don dɔ la i b'a fɔ ko panneau ma charger an ka misiri la panneau bɛ yen groupe bɛ yen
mais tant que énergie yɛrɛ de tɛ u kɛlen don ka climatiseur belebeleba mun don kogo la nin a si tɛ s'a kɔrɔ bon ni dun ko sisan ko f'i ka pano ɲɛnama fana sɔrɔ ja o fana batiri yɛrɛ sɔngɔ pano bɛ se ka d'i ma i bɛ se ka pano sɔrɔ 100000 mais batiri bɛ taa fɔ 3 miliyɔn 4 ɲɛnama fantan ka ko y'o ye bon an k'an ka groupe ni minɛ ka ɲɛ han parce que a fana tɛ bɛɛ bolo ala ka dugawu kɛ ala ka kisi kɛ an ye halisa jamana in ala k'a kisi ala k'a tanga sini kɛra laban ala k'o d'a ma ala ka tile hɛrɛ caya a k'an bɛɛ ni ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 18 amara kone amara keta tun bɛ yan ale ni keba jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka kɛ cogo min ala ka tile hɛrɛ caya